Mais boli min do kɔni, a tun bɛ Taif, a tun bɛ Taif. Maka dayɛlɛ tuma min, silamɛya ye fanga sɔrɔ, ciden sallallahu alaihi wasallam a ye Mughirata ibn Su'bata, a y'o de ci a ka taa Lata guruja ka bɔ yen. Mughirata ibn Su'bata de taara Lata guruja ka bɔ yen. Nin ye Lata ta ye, a gurujara tuma min silamɛ fanga sɔrɔ, a gurujala. O de y'a to kaburu minnu fana ni kɔgɔ b'o la yan, bon b'o yan, yiri minnu bɛ n'u barika bɛ ɲini, jiɲɛw ni fɛnw, u gurujabaga tɛ mɔgɔ sɛnpulu ye. Hali mɔgɔ sɛnpulu, ni e y'a dɔn fulankafoya don, e ta ye dawa de ye dɔrɔn. O gurujabaga ye de faama, ou bien ni faama yɛrɛ ye mɔgɔ min lafasa k'i garanti ko taa u guruja, ou bien ni faama ye mɔgɔ min yamari taa u guruja, u gurujabagaw ye o de ye. Sinon mɔgɔ sɛnpulu, e kan'i yɛrɛ bila kaburu guruja la, i kan'i yɛrɛ bila iri tigɛ la, i ka baara t'o ye. I ma hari Cheikh Muhammad ibn Wahab ni kitabu tigi, ale min ye fulankafoya kɛlɛ ka tawhidi ka wele kɛ ka taa tawhidi ma k'a jɔ Weyina, a tun bɛ Weyina wagati min, Zeyidi ibn Khattabi ka kaburu tun bɛ yen, Umar ibn Khattabi balimakɛ kaburu. Mɔgɔw de bɛ taa bato de, u b'a barika ɲini, u b'a hɛrɛ ɲini. Sani Muhammad ibn Wahab ka fanga sɔrɔ, n'a tɛmɛn'u la, u bɛ kaburu in bato yɔrɔ la, u b'a barika ɲini la, a b'a fɔ Allahu khairu mina jayidi. Mɛ a tɛ tɛmɛ nin kan parce que se t'a ye. A b'a fɔ Ala de ka fisa Jeyidi ye, a bɛ tɛmɛ. Allahu khairu mina jeyidi, Ala de ka fisa Jeyidi, a bɛ tɛmɛ ani a yɛrɛ. Mɛ tuma min ani Uweyina ka masakɛ u ye lahidu di ɲɔgɔn ma ko o b'a dɛmɛ a ka tawhidi, o b'a dɛmɛ, o jɛnna n'a ye a ka dawa kɛ ka taa a ka tawhidi ma, ale b'a dɛmɛ. Tuma min a n'o ye lahidu siri, a y'a fɔ o ye bon ko Jeyidi bun Khattabi ka kaburu min filɛ nin ye, n'u b'a bato, b'a barika ɲini, a kan ka guruja ka bɔ yen. Aa, masakɛ ko ne ka bolo tɛ se ka nin guruja dɛ. Muhammadu bin Wahabu ko ni i jɛnna n'a ye, n'i ye ordre di, ne yɛrɛ bolo b'a guruja, an ka taa. Masakɛ ko an ka taa. U taara ɲɔgɔn fɛ. Masakɛ yɛrɛ de y'a ɲamara jɔlen bɛɛ. Masakɛ in yɛrɛ siranna kaburu in gurujali ye. Cheikh Muhammadu bin Wahabu ye jele minɛ k'a bɛɛ guruja. O y'a sɔrɔ masakɛ yɛrɛ jɔlen bɛ, a y'a guruja k'a bɔ yen. Mɛ fanga tun t'a la wagati min, a y'a ta kɛ dawa de, n'a bɛ tɛmɛ ka dɔrɔn a b'a fɔ Allahu khairu mina jayidi. Mɛ tuma min a ye fanga sɔrɔ, fanga ye ordre d'a ma ko a k'a guruja, a yɛrɛ bolo y'a guruja k'a bɔ yen. Nin ye Lata ta ye. Wa qawluhu wal unza, ani wonza muannas wonja, u y'a ale fɔ ni muso demire. Wa huwa sanamu ya'buduhu Quraish wa banu Kinanata. Wonza ye fana ye bori de ye, Kurayisikankaw de tun b'ale bato ani banu Kinana. Mustanqu min ismil azizi, u ye wonja tɔgɔ bɔ Ala ka tɔgɔ min ye al aziz, u ye wonja fana tɔgɔ bɔ o de la. Kana bi nakhilata bayna makkatan wa ta'if. Wonja fana tamaru tomunu su de tun don. Wonza boli min tun don, tomunu su de tun don. A tun bɛ Maka ni Tayifa ni ɲɔgɔn cɛ. Tomunu su, a tun bɛ Maka ani Tayifa ni ɲɔgɔn cɛ. Kurɛsikankaw de tun bɛ ale bato. Dɔw b'a yira ko tomunu su belebeleba saba de don. U ye kogo kɔrɔ la ka kogo jɔ a la, u b'a barika ɲini ye, u b'a bato ye. Fatumaka kɛlen, silamɛya ka fanga sɔrɔ, ciden ye Khalidu bin Walida de ci ko a ka taa onja guruja. Khalida bin Walid, o de taara onja guruja. A taara yiri minnu bɛ yen, a y'u tigɛ ka guruja. A nana, a ko ciden ma ko n ye wonja guruja ka bɔ yen. A ko i ye wonja guruja, ko i ye fɛn ye wa? Ayi, a ko n ma fɛn ye. A ko i ma foyi kɛ. N b'a fɔ min na, n ko sɛtanɛ de bɛ don yirisun ninnu na. A ko i ma foyi kɛ dɛ, wonja bɛ yen, taa. Khalid ibn Walid sagira ka taa, a y'a sɔrɔ garidiɲɛw caman bɛ yen. Tuma min garidiɲɛw ye Khalid ibn Walid n'a ka bamuru natɔ ye, a bɛɛ bolila. U bolilen, ale bɛ bɔ min kalama dɛ, a ye muso dɔ de ye, muso in lankolon, a kunsigi bɛɛ ɲagasalen, a lankolon, fini si t'a la. A y'a ka bamuru kɛ ka kantigɛ ka bɔ la k'a faga. A nana, ciden ko i ye mun ye? Ɛ, a ko n taara, garidiɲɛw bolila, mɛ ne ye muso dɔ de ye, hali fini t'a la, a kunsigi ɲagasalen, n y'a faga ni n ka bamuru ye. Awa, ko sisan wonja banna. A k'o de ye wonja ye. Jaa jinna setane de tun bɛ tamaro sun ninnu na. A bɛ a dɔw kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ, a bɛ a dɔn ni e ye min kɛ, e ye min ɲini, o yɔrɔnin kelen a bɛ jaabi. Ne y'a wele, a bɛ jaabi. Jaa jinɛ de tun b'a la, setane de tun b'a la. Olu b'a fɔ yiri ninnu de setane de don. Tuma min a ye jinɛ in faga, muso in faga, ciden ko sisan onja ko banna la onja bada haja. A ko onja tɛ yen tuguni, onja ko tɛ nin kɔfɛ tuguni. Onja ye min de ye, setane de tun b'a la, jinɛw bɛ dɔw la. Donc yiri ewa tɔmɔnɔ su min filɛ nin ye n'a sahara, ɛ ɛ jirasu min filɛ, u b'a fɔ n'a sahara, ko n'i y'a sɔgɔ ni tama, joli bɛ bɔ, setane de b'a kɔnɔ. O tɛ kabako wɛrɛ ye o, setane de b'a kɔnɔ n'a bɛ mɔgɔw tromper k'u fili k'a kɛ musiriku ye pour a kana sira ye. Setane tun bɛ onza kɔnɔ, tamaro tɔmɔnɔsun ninnu tɛ dɛ, ja setane de tun b'a kɔnɔ. Tuma min Khalid ibn Walid a ye tɔmɔnɔsun ninnu tigɛ, a nana, ciden ko i ma foyi kɛ, onja bɛ. Tuma min a taara, a ye muso in ye, a y'a faga, ko sisan de i ye wonja bɔ ye, wonja gurujara sisan de. Donc wonja ye nin de ye, tɔmɔnɔsu de don. Donc su yirisu minnu fana bɛ jamana in kɔnɔ, min ta ye jirasu de ye wa, min ta, komi ne tɛ yiri ninnu tɔgɔ dɔn bamanankan na, a kɛra yiri sugu o sugu ye, ni ɛwa o yiri su sugu de bɛ aw ka ɛwa dugu kɔfɛ ou bien dugu kɔnɔna dɔ la, kantigɛliw bɛ k'a la, ɛwa a bɛ taa dafalenw k'a la, musirikiya fulankafoya, musirikiyaw de don dɛ, fulankafoyaw de don. A filɛ yan, onja tun bɛ tɔmɔrɔsuw de ni jinɛ setane tun b'o la. Min ta kɛra kulu de ye, a bɛ taa kantigɛli k'a la o, min ta kɛra yirisu de ye, min ta kɛra yɔrɔ dɔ de ye, min ta kɛra dingɛ dɔ de ye wa, ni min ta kɛra ye wa, jiɲɛ dɔ de ye wa. Jamana in dugu o dugu bɛ, i b'a sɔrɔ a sigira nin fulankafoya sugu dɔ kan. Dɔw ta ye kɔrɔw ni kanaw ye, dɔw ta ye ɛwa kulungow dɔ ye, dɔw ta ye kulu dɔ ye, dɔw ta ye jiɲɛ dɔ ye, dɔw ta ye yirisu dɔ ye, dɔw ta ye kaburu dɔ ye. Musirikiya de ninnu ye, fulankafoya de don. O barika ɲini ani ka kantigɛli k'u ye ani ka dafalen k'u ye, fulankafoya kunbaba de don n'a b'i labɔ silamɛya kɔnɔ. Donc nin ye onja ta ye, setane de tun b'a kɔnɔ. Khalid ibn Walid ye setane in faga. Balima, halisa ni u b'a fɔ ko n'i ye ɛwa yirisun ninnu tigɛ ko san tɛ yɛlɛmini la, an bɛ Ala deli tawhidi masakɛ kana dɔrɔn, tawhidi tigiw bɛ t'u tigɛ, foyi tɛ bɔ a la. An bɛ taa, a bɛ taa, a bɛɛ bɛ tigɛ ka taa bɛɛ fili. Hali tawhidi tigiw yɛrɛ tɛ o, sinawaw ka sira bɔ ka se jirasun na dɔrɔn, u b'u ka katoroba don a katorobula don a kɔrɔ ka taa fili. Fɛn tɛ k'u la fana, sitanɛ bɛ aw de mara sa. An bɛ Ala deli, Ala ka tawhidi masakɛ d'an ma dɔrɔn, a k'a fɔ ayiwa minnu ko ahli sunna wal jamaa la fahamu salafu salih, ni yirisuw ma ko b'a la, mɔgɔw b'a barika ɲini a ka taa tigɛ. Sunna mɔgɔw bɛ kɔrɔtɔ u n'u ka jɛlɛw, u bɛ taa bɛ tigɛ k'a bɛ bɔ yen. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile, foyi tɛ bɔ a la fana. Umar ibn Khattab, yiri min tun bɛ barika ɲini Hudaybiya, a taara tigɛ. Mughira ibn Sabata taara lata tigɛ, a taara lata guruja ka bɔ yen. Mun kɛra la? Khalid ibn Walid ta fɔlɔ, o ye jinɛ ni sɛtanɛ yɛrɛ de ye, a taara faga ka bɔ yen. Mun bɔra la? Sabanan de wɛrɛ bɛ na o qawluhu wa manata ani manata qila mustanqatu min al-mannan. Dɔw ko manata tɔgɔ fana, u y'ale sama ka bɔ Ala tɔgɔ min ye mannan, k'u ye manata tɔgɔ saba ka bɔ o de la. Wa qila min mina, dɔw ko u ye manata tɔgɔ saba sama ka bɔ mina, ka bɔ o de la. Mina in kɔrɔ ye mun ye? Li kasrati ma yumna indahum min ad-dimai, u tun bɛ joli caman min bɔ a kɔrɔ, jolibɔ de tɔgɔ ye ko mina. I m'a ye burewuse minnu bɛna fɔ, i m'a ye mina min filɛ ni kantigɛli bɛ kɛ, hadiyaw bɛ kɛ, joli caman bɛ bɔ yen ko mina. Lata fana, dɔw ko ko lata manata, k'u y'a bɔ mun mina, maana joli caman min bɛ bɔ yen, bi maana yuraahu, maana ye mun ye? Joli min bɛ bɔ yen. Wa minhu summiyati minna li kasrati ma yuraahu fiha min ad-dimai. A ko nin de kosɔn ye minna wele, kan sogoli bɛ kɛ yɔrɔ min ma, u y'a wele ko minna, ni joli caman bɛ bɔ yen. Ayiwa, manata fana, u tun bɛ joli caman min bɔ a kɔrɔ n'u bɛ taa kantigɛliw k'a ye dɛ, o de y'a to u ko a ma ko manata, maana joli caman bɛ bɔ a la. Wa kana hada sanamu bayna makkatan Walmadinati lihujayni wa kujaatan. Bon, nin fana tun ye boli de ye. Manata boli tun la tun bɛ Maka ni Madina cɛ. Min ye kabila dɔ bɛ ko Hujayili ani Kujaatan ani Ali Aus ani Hajaraji, ninnu de tun bɛ nin boli fana bato. Wa kana al Aus wal Hajaraju yu'ajjimunaha wa yuhilluna minha lil hajj. Madina ka kabila fila in, Ali Aus ni Hajaraji, u tun bɛ nin boli bonya. Hali n'u bɛna hiju kɛ, u bɛ naamu ta boli in de la. U b'u ka naamu ta boli in ka yɔrɔ de la, n'u bɛ boli in bonya n'a ye. Min ye Manata ye, u tun bɛ hiju ta o yɔrɔ de la n'u b'a bonya. A tun bɛ ewa Maka ani Madina de ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, nin boli min filɛ nin ye, Manata, ciden sallallahu alaihi wa sallam a ye Ali bun Abi Talibi de ci, o de taara nin guruja. Dɔw ko Abu Sufiyan, mais kuma min n'a sahalen don, a ka kɛnɛ, Ali bun Abi Talibi, ciden ye o de ci ka taa Manata ma. Taara Manata guruja ka bɔ yen. Ninnu ye de boli minnu donnen tun bɛ musirikuw bolo Maka. Sinon boli caman de tun bɛ musirikuw bolo. Alikaba boli caman de tun b'a la. Kabila kelen kelen bɛ, u n'u ka boli de tun don. Bali mɔgɔ kelen kelen bɛ musirikuw la, i ka damana boli tun b'i bolo, ani kabila ka boli tɛ kelen ye. Dɔnnikɛbaaw y'a yira yɛrɛ, musirikuw filɛ, n'u bɛ taama yɛrɛ la, n'u dɔ la kelen bɛ taama yɔrɔ la, n'a jiginna yɔrɔ min, n'a b'a fɛ k'a ka dumuni tobi, a bɛ taa ayiwa fara naani de ta. Fara saba, a bɛ olu sigi, a bɛ a ka dumuni min tobi, a b'a ka daga sigi o kan. Fara naani n'a yɛrɛ b'o bato. Musirikuw tun bɛ nin kɛ hali u ka taama yɔrɔ la. San'u ka segin, u bɛ ayiwa batofɛn dɔ de b'o yɛrɛ ye, u bɛ min bato. A bɛ taa fara saba de ta, fara naani de ta. Saba in bɛ kɛ a ka dumuni tobi fɛn ye, naani n'a yɛrɛ b'o bato. Ni min ma fara yɛrɛ sɔrɔ fana, a bɛ bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka a ka ba ka ba dɔ biri ka nɔnɔ bɔ a kan k'a bato. Bali a dɔw tun bɛ, n'a ma foyi foyi sɔrɔ, a ka tamaru minnu b'a bolo, a ka sori fana n'a b'u dun, a bɛ tamaru kusew dɔ bɔ k'olu kɔ k'u jɛ k'u kɛ a ka ala ye, a b'u bato. Mais ni kɔngɔ y'a minɛ, tamaru tɔ banna, a b'u dun. Musirikiw tun bɛ ni lahala de la. Donc u ka boli minnu bangalen, olu de filɛ ka fɔ nin ye.